Ami au fo ka wale nyumando ka fo ye ko au bismillah shiri flat TV bamonanga kuna foni kene ka mimi na wala like au ye malikunga andi jien fa wala kunga ama fa ngoni ya kuma seleye abedamina ni ministry ka kuna foni ye ministry me nya shine do kuna foni diko mo anga jamana kono ani chagada me menebe anga jamana kono walikele jakulu me nya shine do jamana kuna foni diso ka sharia ko nyana bolima ukama ko autorité de la communication haka ministry sebo akono ko katinya da uka ani ubise ka jeka hakili falen valonge kuna foni ya yara ka fotama imlala minami ngono oye halibi fambla ubise ka bonyo ngala mo kulina ubise ka kekelenye kuna foni ko alabarali la anga jamana kono odeko so ministry me nyashime kuna foni ko mo anga jamana kono akola nyini te dowere ye bara mi ndamene ne fleni jamana ma nyemo fe bara imise ka ke sababa ye chugo mina kuna foni diko ka do bala ninga do berefena na ko de ye la nyini ye ka ke hakili kunjema mami me autorité de la communication haki nyema ya la maître Fodje Touré haye ajira ka fo bara mi ngali fale do ula ni ministry so abelaje belajele ka bara eminye mi njoro eminye bijija joro ina kufa wala sa la nyini ye kumba kele minye jamana ka jo o bara bise ka nogoya kuna fono ya yara ka fo kuma nyonya famba bulila fe minga oye gole ya uminu me kuna fone dikula anga jamana kono uye chama bonyonye ula utemene kwa fe la hala uminu mena kera kwa sada ina autorité de la communication haki fe ni kenyere ye jabarani nzodo uka bara unogo yaliye ka chamambo uka laseli mauna dafene duna ula nga maître Fodje Touré ye ajira ka fo autorité de la communication haki keme ka wile dake ni ukoma ko appel à candidature maminu nya kanu ka kuna foni diso dayele jabarani nzo bina kuka aya ibise ka seni sebamvura do dafaliye aya la hala minu me no ni olu kanka dafa ila sharia kono kaseka olu belajele dafali barau jatimene ko kuna foni disoko jabaranizo ko obi noya ako barau tabolo ukanyi ani kuna foni diso ni nyonje aka jekulu ni kuna foni diso ni nyonje la nyini ye fe minyeni oye ka laje kuna foni di rebise ka ke sharia kono chugo mina ko o la nyini o ka sabati ko belajele hamiyo de ya kuni ala sonama ko bara mi ngali fambe ula unu seko ke ala meme sekato abi sabati Buguningo fe zanje bugu kolonjeba kata fure malini kolowari ni nyonje danjela o sera debe kadla ministry so menya shime sera dla komo aye tamake katinya da bara ukanga hadamadenya na sera deme bara uminu veneka ke kanyeshi yinyoro mo kerengere ni na zanje bugu kaw ani kolonjeba kaw o fene kera o deme minye bulima fe meme ma digune droninga se lapitani nzola ambulance odera abulima fe se nzabana senani kuna fone unye ajara ka fo uko bulima fe se nzaba memo ni oye ambulance moto tricycle odira zanje bugu kaw ne kolonjeba kaw ma alapitani nzo menombe ni oye centre de santé de référence uye ani mobile senani ayani oye ambulance médicalisée kelenye ofene dira kuna fono ya ira ka bo sera imi me ka dla ka bo zanje bugu kata teme kolonje ba pe ni ngata no furi malini kulu wari danjela asera mina ke sababu ye ka ngweni mba de bo machama nzela kerengara nyana anake sababu ye ka kolonje ba bla mbeda ka soro sera ofene yiri wale sababu fene bise ka ke bar sabu ka da ka ni sera indlala amatarafali buli mafendigi ufe ananga jago julaba ufe ka kulu wari jamana segere obi nogo ya kerengere nyana poru mime sampidru ka ufe sera imina ne be ke sababu ye ko sebe koro la surunya ukmana ko alali nafaka bo wati mi wole do ka fa bi banga beni oye kalo mugani nani nyona do abi kunje ka beni oye ne okera sera abi matama ministry muso ya yira ka fo bara utabulo ukanye ayefe minonye anyana bara ke chukula aya kalo mugani nani bita dafa yoro minye getoro tetne kuniye bulibike uka Kenado sigira senga jamana fa bala Bamako dinanjigi so mimi wele ko hotel Salama nyeshine kudo anga jamana lakana tigila ma surasiu kataze polisi la kauma daguru nyakele mameno nye finita bawye kaseka uka donda kawuria barake mina doula barake mina minumike kuna foni dilaye ufe uko amako transmission et télécommunication uka donda biseka kawuria olula chukomi kenai nzigira senga global equipment et service ani chageda minga tegedi nyoma kadara kono kama ko so sexa electronique ni mbara nunombela jele sheria Shirifla TV ajabara nizo barakela minu nyana kafune bachili naka jatala Mohamed Sidibe Kundu
walasa ka se ka an ka lakana tigilamɔgɔw an'an ka finitigiw ka dɔnniw kanguruya ka ɲɛsin u ka baarakɛminɛw labaaracogo ɲɛdɔn ma. Cakɛda min bɛ wele ko Global Equipment ani a jɛɲɔgɔn Swazex Electronique u ye kalanbulon dɔ labɛn ni ka kɛnɛ sigi sen kan o baaraw kama walasa yɛlɛma kura minnu donnen don u ka baarakɛminɛw na ka kɛɲɛ ni bi tile ye u ka se ka faamuya sɔrɔ olu labaaracogo kun kan ni ka u magow ɲa la ni a ɲɛdɔn ye. Lajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye c'est-à-dire que baara o baara n'i b'a kɛ i b'a ɲini k'a ɲɛdɔn o de ka ɲi nɔ baara la. Baara kun fɔlɔ ye min ye anw ni Swazex mɔgɔw an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ka ca ni san damadɔ ye an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mais baara kɔnɔna la an y'a ɲini u fɛ baara min ka d'anw ye o ye ka minɛn sɔrɔ minɛn min bɛ waati kuraw kofɔ na tɔliki waliki b'a la arajo b'a la arajo sugu min don tɔliki waliki tɛ fɛngɛ dɔ ye a bɛ n'a fɔ téléphone a téléphone nama de don donc téléphone min don téléphone a bɛ fɔ a ma ko téléphone protégé téléphone protégé min don a kumakanw mɔgɔ bɛɛ man kan k'a mɛn donc a bɛ fɔ olu de ma ko an ka lakana tigilamɔgɔw b'ale de utiliser ka caya baara in fɔlɔfɔlɔ ye min ye ka minɛn yira mɔgɔw la minɛn kura minnu b'a la fɛnɛ k'olu fɛnɛ yira mɔgɔw la parce que fɛn min don komi n y'a fɔ cogoya min na technologie ye fɛn dɔ ye ala ye diɲɛ don o don da dɔ bɛ farala a ko kan. Dɔɔni kanguruyali a tile fɔlɔ sigilen kɔfɛ sen kan ni ka ɲɛsin cakɛda kuluw ma a bɛna to sen na ni an ka lakana tigilamɔgɔw an'an ka sorasiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw protection civile gendarmerie état-major fo ka taa bila douane baarakɛlaw la. Coalition citoyenne des associations de la société civile pour la paix, l'unité et la réconciliation nationale la forobatonga faranyonga jekuludo minga haminangoye beni basigi ni mali kelenya ni segili nyoma obara ubise ka sabati oluye ukabara unu doni ke kabeni kerengere nyana taratai kabeni kerengere nyana juillet kalot le muga ane duruye kuna fonedila utola sola maison de la presse Dar Salam aminango te dowere ye kase ka minye forobatonga faranyonga jekulu nye abina bara umenonga du na tawla kase ka wala wala like uluka Amadou Njalo na ka jatala Dramane Malick Mbe Sheriff la TV jabarani tokola ni farankan jɛkulu nunu n'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba kelen ye n'an b'u wele ko coalition citoyenne des associations de la société civile n'u ka taabolo ye bɛn bolodi ɲɔgɔnma ani sigikafɔ ye o y'u ka baaraw nundonninw boloda bi sɔgɔmada in na an ka jamana kunnafoni di soba kɔnɔ n'o ye maison de la presse ye walasa k'a yira diɲɛmɔgɔ la ko don nataw la olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'o bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛsin bɛn ani bolodi ɲɔgɔnma ani sigikafɔ ma mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin y'o baaraw bolodalen sɛmɛntiya ani wulikajɔ minnu bɛna k'u fɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛsin an ka jamana basigili ma don nataw la. Coalition yɛrɛ k'a lancer mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ coalition yɛrɛ ye min ye société civile de don société civile min n'an dulonnen tɛ mɔgɔ si la ni ala yɛrɛ tɛ ani an jɛɲɔgɔn ɲumanw bɛɛ lajɛlen de y'i bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin société civile ni k'a créer mɔgɔ si ka dɔrɔmɛ t'an bolo institution ka wari t'an bolo mɔgɔ wɛrɛ ka wari t'an bolo a la c'est pour que an jɔyɔrɔ ye min ye société kɔnɔ an jɔyɔrɔ ye min ye mali kɔnɔ ka se k'an ka kɔrɔfɔw lase a lase cogo la ni gouvernement fililen don ka gouvernement latilen ni ministre min fililen don k'o ministre wele k'a latilen institution fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ n'an bɛ se ka hakilila ɲuman min d'u ma pour que jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o de ye an nakun ye awa fana hali jadisiw an b'a fɛ ka u approcher an n'u ka sigi ka fɔ kɛ ka bɛn kelen kan ka kuma u bɛ se ka marifaw bila cogoya min na u ka segin u yɛrɛ ma u ka segin mali ma cogoya min na groupe in a ɲɛmɔgɔ ni n ko n b'a fɔ association de kɛlen don ka groupe in composer fɛngɛw b'a la religieux b'a la jeliw b'a la ɲamakalaw b'a la bon groupe d'action pour la réconciliation et le dialogue o association b'a la bon musow fana comment il s'appelle muso jɛkuluw fana b'a la les femmes fêtières olu fana b'a la bɛɛ de b'a la groupe d'action groupe bɛɛ de b'a kɔnɔ quoi bon groupe min b'a kɔnɔ vraiment a bɛ groupe 40 a sigikun tun ye min ye bi k'a yira k'a fɔ an bɛ yen an sigira i y'a faamu an sigira min kama jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min jamana bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogoya min na an sigikun y'o de ye bi ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye.
an bɛ aw ladɔnnen k'a fɔ ni jɛkuluba in cakɛlaw ka lafasali kulu b'a la jɛkulu minnu ɲɛsinnen don diinɛ matarafali ma ani an ka seko ni an ka dongow ka fara an ka tungarakɛw ka jɛkulu ma olu ni jɛkulu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛɛ lajɛlen haminako ye bɛn ani sigikafɔ ye u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kuluba in kɔnɔ wa u ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye walasa k'an ka jamana a y'i bolona bila sɛbɛn min na bɛn ani sigikafɔ tɔgɔ la k'o sɛbɛntiya maliden bɛɛ lajɛlen hakili la ka tila ka wulikajɔw ta k'a ɲɛsin o ma min bɛna kɛ sababu ɲuman ye an bɛ bɛn ani kɛlɛya min nɔfɛ k'an ka jamana ka basigi lafiya ani nɔgɔya ko don a fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin barodalasigi a babu sentigi a da sera kɔrɔfɔw ma kɔrɔfɔ minnu bɛ tali kɛ o waleyaw la ni ka tila ka laɲini maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri bɛn ani sigikafɔ o sabatiliko ɲuman ye an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni article 51 min bɛ bolonɔbila sɛbɛn kɔnɔ wa k'a dalen b'a la k'a fɔ ko nin jɛkulu in don nataw la u ka wulikajɔw o na kɛ sababu ɲuman ye ka bɛn nati Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Amadou Diallo Abdraman Malen olu ka kunnafoni ɲininin do min lasira Amadou Kamara fɛ Mali ministre ɲɛma Ablaye Idrissa Mayiga sigile ministre ɲɛmaya dagayɔrɔ la primature ni sisan jɛ tile 100 do hakilinaw ye mun ye a la wulikajɔ kɛra ka se maaw ma u bɛ se k'u ka dɔntaw fɔ a sigi ni sisan cɛ baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu kɛra o baarakɛbaw ye Amadou Diallo n'a ka jatala Abdraman Mali. An ka premier ministre a ka tile 100 awo min sɔrɔ baara la bi ne nimisi wasa sɔrɔ tile 100 in baara kɛlen na Ablaye Idrissa Mayiga fɛ ka sababu kɛ jate damadɔw ye fɔlɔ ni a ta fɛn min ye kalan ye ka taa se lakana ma ka taa se sɔrɔ ma nin domaine bɛɛ lajɛlen na an bɛ se ka fɔ ko alhamdulilayi a ka san 100 in kɔnɔ sabula n'i ye jateminɛ k'a la a bɛna wagati min na an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka gɛlɛya ta an y'a sɔrɔ gɛlɛya belebeleba bɛ a ka baaraw tagabolo la olu baaraw tagabolo la premier ministre a kɛra sababu ye ka solution sɔrɔ ko problème ko décamper o ye fɔlɔ ye filanan an ka mɔgɔ minnu n'olu ye syndicat agent de la santé minnu tun bɛ grève la u taara dɔgɔtɔrɔsow la u taara centre de santé la baara daminɛna nimisi fasa sɔrɔla laɲini sabatira o ye lakana ye n bɛ se k'a fɔ kɛnɛya ye fɛn min ye ekɔlidenw ta ye ekɔli karamɔgɔw olu fɛnɛ tun bɛ grève la Ablaye Idrissa nalen tilen a y'olu fɛnɛ ka labɛn a y'o ta ba la k'u lamɛn ka sigi ka fɔ kɛ n'u ye olu siginna kilasi kɔnɔ fo kana bila denmisɛnninw ka ɲɔgɔn dan o jaabiw bɔlen kɔsa in na an bɔra ka defu ye 100 sarala ma 47 o pasira an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi bagi fɛnɛ bɔra nin kalo tile 19 100 sarala an sera i ka fɔnya bala fo ma 30 kɔ ma o b'a yira an na ka fɔ nkalon ma ɲi a ka wulikajɔ a kɛra sababu ye nimisi wasa min ni Ibrahim Boubacar Keita n'a yɛrɛ bɛ ka ɲini bi jamanadenw ka lafiya kɔnɔ a ye fura sɔrɔ o la. Bon ne ka jateminɛ na premier ministre min bɛ n'a nana sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min n'o tun ye docteur ka gɛlɛya ye olu tun bɛ grève la éducation karamɔgɔw école karamɔgɔw sanfɛla ni dugumata ninnu bɛɛ tun bɛ grève la bon a kɛlen ka baara daminɛ a sera k'olu ɲɛnabɔ o grève kɔni solution dɔ sɔrɔla o waati in na. A kɔni a nana an t'a dɔn k'a fɔ solution kɔni bɔra cogo min na sabula tɛmɛnen minnu tun bɛ olu ye san caman kɛ olu ma se ka solution min sɔrɔ ale kana tile damadɔni dɔrɔn a tɛ kalo yɛrɛ bɔ ka ɲɛ sɔrɔ o ko la bon an kɔni o la an bɛ se k'a fɔ a nakun tun ye mun ye en tant que chef de gouvernement ɲɛma o dɔ tun bɛ a ka baara kelenw kɔnɔ Mali gɛlɛya tun bɛ Mali farikolo ɲɛnajɛ kan kosɛbɛ fo ka taa fɔ a kuma bɔra anw yɛrɛ fɛ ka taa fo kɔfɛ taa fo FIFA kɔnɔ fo CAF kɔnɔ o kɔrɔ gɛlɛya tun bɛ yen a nana tare bi ɲɛdɔn sera ka sɔrɔ o ko la a mana kɛ cogo cogo Mali championnat a sera ka démarrer sanction ka ta Mali fɛnɛ kan ni jamana tɔw fɛ n'u ye FIFA ka se CAF ma o fɛnɛ dɔ bɔr'o la o banna yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ Mali denmisɛnw bɔra ka taa ko caman kɛ kɛnɛ ma ni sana sɔrɔla la nka ne bolo olu kɔni ye fɛn ye an bɛ se k'a fɔ tare parce que jamana in a mana kɛ cogo cogo gɛlɛya dɔ tun y'o fɛnɛ ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Senegal la jamana kɔnɔ wasadensigi kalata yɛrɛman kutuba 12 la nka ko wɛrɛ n'an bɛ ye kɔrɔ min kɔni kɛmɛ ka maa caman kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga sinamatɔnw ni forobatɔnw olu caman kɛmɛ ka jira ka fɔ jamana ɲɛmaa Macky Sall n'a nɔfɛmɔgɔw b'a fɛ ni ka se ka don kɔrɔ k'a fɔ ko kalata bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔ barisabu ka d'a kan bibi in na kalata sɛbɛn min bɛ wele ko carte d'électeur ale ko ɲɛ sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya an bɛ fɔ Macky Sall n'an bɛ a jira k'a fɔ ale wulila ka se
jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel ma u bɛ se ka yɛlɛma dɔw don baaraw taabolow la kalata ka se ka kɛ ni gafe wɛrɛ ye ni carte d'électeur sɔrɔli ko a bi gɛlɛya barisabu ka d'a kan a bɛ ɲini kɛ dugale feere ye mɔɔw bolo ye o kumana Macky Sall a ka laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye a y'a sɛbɛn gɛrɛngɛrɛnnen dɔ bɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye maa ka kala ta o sɛbɛnw na carte d'identité nationale jamana lakodɔn sɛbɛn bɛ o la aya o komi ko carte d'identité nationale numérisée o kɔrɔ subahana manji kɛmɛ ka min sɛbɛn kɔrɔ la ani passeport ka taa se mobili boli sɛbɛn permis de conduire ma ani sɛbɛn min ni u k'a ma ko document d'immatriculation o ye maa minnu ni olu sɛbɛnfura invanji tɛ u bolo nka u taara u tɔgɔ sɛbɛn ka se k'u yɛrɛ lakodɔn aya ko o yamaruya sɛbɛn min bɛ di u ma k'a fɔ u tɔgɔ sɛbɛnnen don u bɛ se ka wete kɛ ni o ye barisabu ka d'a kan carte d'électeur ko a ko sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don bibi ngoni na fanga sinamatɔnw ka taa se forobatɔnw ma olu caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ Macky Sall a n'a ka fanga b'a fɛ ka yɛlɛma don ko la jango wasadensigi kalataw u bɛ se ka fanga sinamatɔw kɔda de nana ni ka wasaden caman sɔrɔ wasabulon kɔnɔ min ye denmisɛnnin jɛkulu min bɛ wele ko mouvement Yanamar aya o ye a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin Macky Sall jamana ɲɛmaa ma a ka ministre min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ministre de l'intérieur o ka bila ka bɔ baara la ko barisabu ka d'a kan ko o de ka kɛwale kɛra sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen nɔni ɲɔgɔn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Macky Sall a tun b'a fɛ laɲiniw minnu n'a y'olu kɛ ko kalata ka kɛ ni nin sɛbɛn gɛrɛngɛrɛnnen ye a y'a sɛbɛn don sɛbɛn min ni ale yɛrɛ bolo ko a nafa ka bon a bɛ baara caman kɛ u k'a ma ko carte d'identité aux multiples applications a bɛ kɛ carte d'identité ye cogo min na farafinna tile bɛ yan ba jamana 15 jamanaw kɔnɔ i b'i ka muɲuko maɲaka fɛnɛ kɛ ni a ye degun di sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye carte d'identité ko mago ye ni o bɔra ye carte d'électeur ni o ye wetekɛ sɛbɛn ye a b'o mago ɲɛ carte de santé ni o ye kɛnɛya carte ye a b'o fɛnɛ ɲɛ ka taa se permis de conduire wali kelen carte bancaire ni o ye wariso carte ye o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ale carte kelen la nka cakɛda min bilara a dilali de la sa o de senna sumayalen don a ko la o de kosɔn Macky Sall n'an bɛ a jira ka bɔ n'a tɛna se ka ban ka bɛn ni kalata don ye o kumana a ka lajɛ sɛbɛn damadɔw minnu bɔra aw ye sanfɛ olu bɛ se k'a bila nin nɔ na walasa kalata in ka kɛ nka fanga sinamatɔnw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ siga bɛ ɲini don kɔrɔ barisabu ka d'a kan bɛnkan kun don ye a bɛ jamana na kabini san 1979 a y'a jira k'a fɔ jamanakuntigisigi kalataw minnu bɛna kɛ uti kalo nata ale sen tɛna ye a la maa wɛrɛ tɛ José Eduardo dos Santos ni o ye Angola jamana ɲɛmaa ye nka kun jumɛn de y'a to jamana ɲɛmaa sina k'a jira k'a fɔ a t'i kanbɔ barisabu ka d'a kan a ti kɛ ka caya anw fɛ farafinna jamanaw kɔnɔ bɛɛ kɔni bɛ k'i ta fɔ a la maa minnu ye Angola politiki bɛna k'u jateminɛbaw ye olu caman y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ a ye nin hakilina in da ko a na kɛ ɲanguma bana min bɛ la ni o bɛ ka degun ko i b'a sɔrɔ ko de y'a bila nin na dɔw fɛnɛ ye a jira k'a fɔ a kun ye a kanu ka maa dɔw wajibiya cogo a nɔ na o fɛnɛ ma se ka sira sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko maa min ma ko Manuel Vicente ale tɛ maa wɛrɛ ye Angolakaw fɛ yen nɔ taji bɔ cakɛdaba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Sanangola ale de kun y'o ɲɛmaa ye nka ale tɛ se ka bila jamana ɲɛmaa nɔ na MPLA fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ ka kɛ cɛbɔ ye ka jamana ɲɛmaa ɲini ka sababu kɛ ale yɛrɛ bilama wuli ka jɔ kɛn bɛ a nɔfɛ kiiri fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Portugal la kiiri o kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a ye nafolo caman donni ni ka taa ni o ye Portugal jamana kɔnɔ ka t'o di Portugalkaw ka kiiri ɲɛma procureur dɔ ma walasa o bɛ se ka kɔdogo ka sababu kɛ ko u yera a nɔ na fɔ o procureur yɛrɛ bilama Portugal kɔnɔ o minɛ bɛ k'o kɛ wola o kumana ɲuɲu ni ɲaɲa bɛ Vicente nɔfɛ o tɛ se ka kɛ a nɔna bila ye o kumana i yɛlɛma k'i ɲɛsin maa min ma o ye maa ye maa min yɛrɛ dɔn tɛ fiyewu a ka ministre min ɲɛsin bɛ surasiya ma ni o ye Lourenço ye nka maa caman y'a jira k'a fɔ ni o kɔni kɛra cɛbɔ ye k'o ye jamana ɲɛmaya sɔrɔ a bɛ wajibiya o ma ani fa bi jɛ ni o ye José Eduardo dos Santos ye ani denmuso fɛnɛ bi jɛ ni o ye Isabel dos Santos ye barisabu ka d'a kan muso min don a ka giri bi Angola jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Vicente kun bɛ taji bɔ cakɛda min ɲɛmaaya la denmuso in de n'an bɛ bila o kunna bi o kumana jamana ɲɛmaa kura ni a kɛra ye bɛɛ minisiri a bɛ wajibiya a ka don Isabel dos Santos dɔngɔda fɛ José Eduardo dos Santos fɛnɛ dɔngɔda a n'a wajibiya a ka don o fɛnɛ da fɛ nka José Eduardo dos Santos a ye yɛlɛma dɔw kɛ a ka jamana sariya sunba la ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'i kɔni bɔra fanga na i ti nɔbɔ bilen kiiri fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sara dɔ bɛ jɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye i komi min da k'i to fanga na 100 sara la 90 o bɛ to i bolo garde corps bɛ
da i ka k'i kɔlɔsi billet d'avion bi d'i ma o b'a jira k'a fɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ min don a lafiyalama de kɛn bɛ ka labɛn a yɛrɛ ye a fɛ fana kunnafoni kɔni ye a jira k'a fɔ bibi in kɔni na maa min kɔni bɛna bila a nɔ na o ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ sɔrɔsiya ma ni sebaya taara fanga ɲinɛjɛkulu MPLA fɛ bɛɛ o bɛ kɛ jamana ɲɛmaa Jose Eduardo dos Santos nɔ na bila ye. Kenya jamana kɔnɔ ntɛnɛndon maaw seginnen bɛ ka jabaraninw lajɛ k'a fɔ maa fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fangasinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaa ni cɛbɔ don Raila Odinga ani maa min bɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta jabaranin na jamana ɲɛmaa min bɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ a ma se ka ye kɛnɛ k'a balala maa caman na barisabu ka da ka kɛnɛ don kɛnɛ min n'i bɛ t'i yɛrɛ mankutu k'i yɛrɛ lapasa walasa a ka se ka dɔn i b'a fɛ ka fɛn minnu kɛ nka a bɛ daja maa min na o ye jamana ɲɛmaa de ye barisabu ka da ka san 5 kɔnɔ wali kelen san 4 kɔnɔ e ye baara kɛ kumada bɛ d'i ma i ka se k'i yɛrɛ ko fɔ fɛn minnu ma se ka sidɔn olu ka se ka dɔn fangasinamatɔnw minnu ni olu ma na baara la fɔlɔ olu yɛrɛ ka fɔta bɛ se ka juguya fɔ n'a kɛra i ka baara kelenw lagosili ye nka Uhuru Kenyatta jamana ɲɛmaa ka jira k'a fɔ a t'i ye kɛnɛ kan ka taa kuma ani Raila Odinga fangasinamatɔnw ka ɲɛmaa cɛbɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ye maa caman ngɔnɔ gwa Raila Odinga kɔni kelen dari sigi ni k'i ta kɛ Uhuru Kenyatta bɔrɔndɔli ye an dun bɛ yɛrɛ mankutu baaraw de kɔnɔ sɔni kalata yɛrɛ dɔw bi se kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Uhuru Kenyatta a nɔfɛmaw ye a jira k'a fɔ a yebaliya nin baro sigi in na ani Raila Odinga u ka jɛkulu ɲɛ wa ɲɔgɔn na ka kuma a y'a ko a ti fɛn tiɲɛ u ka maa ye ni o ye Uhuru Kenyatta ye ko a ti kalata bɔ a kɛcogo la k'a fɔ de ko nin bɛ kɛ sababu ye k'a bi wali kelen ko jamana de fanba bɛ taa kala de taa fangasinamatɔnw ka cɛbɔ kɔni ye ko kandɛrɔ nka maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ a kun ka kan a ye kɛnɛ kan a ye baaraw minnu kɛ san damadɔ in kɔnɔ jamana ye a ka se k'i da don olu la k'olu walawala nka fɛn min ma deli ka ye o de bɛ ka kɛ Kenya jamana kɔnɔ a bɛ ye laadala de jamana ɲɛma a y'a fangasinamatɔnw de b'a fɔ ko ni janto ma kɛ bɛɛ ko namara b'a fɛ ka kɛ jamana ɲɛma fɛ nka bibi in na Uhuru Kenyatta yɛrɛ de bɛ k'i bolokɔniden ɲɛsin jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnelle ma ko o bɛ ka fara fangasinamatɔnw ka cɛbɔ kan ni nka min ye ko dɔw ye k'olu kɛ minnu tɛ bɛn o b'a jira k'a fɔ yɛlɛma bɛ ɲini don kow la Uhuru Kenyatta bolo o kɔni yɔrɔ in kɔni jɔra maa caman hakili fɛ. Jacob Zuma Afrique de jamana ɲɛma a y'i jɔ wasabilo ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ fɛn minnu bɛ k'a fɔ ko tiɲɛw tɛ k'a fɔ de ko yɔrɔ bɛɛ bolo Afrique de jamana kɔ kan dugukolo la wali kelen so dakabana la ko o ma kɛ a ka b'a fɔ ka bɔgɔrɔ dɔ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka dɔn k'a fɔ du wɛrɛ tɛ bolo Afrique de jamana kɔ ko i ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ kɔsada in na sɛgɛsɛgɛliw de n'a mɛ a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Jacob Zuma Émirats Arabes Unis arabula jamana faaba Abu Dhabi ko so dɔw san bɛ a ye du fɛ du min bɛ Afrique de jamana kɔnɔ ni u lasuli ye Inde jamana ye ni marché fanba yɛrɛ di bɛ u ma jamana ɲɛma Jacob Zuma ka minisiri dɔw fɛ fɛntigibaw don a y'a ko u ni jamana ɲɛma Jacob Zuma bɛ ka jɛ ka sɔrɔ boso u ni ɲɔgɔn cɛ faso kɔfasa kan a y'a lipitalakaw o ye u wele tɔgɔ ye nka u lasuli ye Inde jamana ye k'olu de kɛnɛ ka nin du dagabana in zan jamana ɲɛma Jacob Zuma ye Abu Dhabi Émirats Arabes Unis faaba la nka kunnafoniw y'a jira k'a fɔ a nana na cogo min na batakiw minnu bɛ tɛmɛdɛmɛ kunnafoni sɔrɔ sira kura sanfɛ ni u kama ko courriel o 200 ɲɔgɔn na de sera ka sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɛkulu dɔ fɛ jɛkulu min fɛnɛ ka baara bɛnnen don nin n'a ɲɔgɔnna koɲɛw ɲɛɲinini ma debedebeni dibi la k'a ye k'a fɔ bataki kɔnɔ kuma dɔ la jamana ɲɛma Jacob Zuma yɛrɛ de kɛn bɛ k'a sɛbɛ k'i sara kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna masakɛ den la min ni o kan ka bila golo ka masakɛ nɔ na don nataw la Émirats Arabes Unis Abu Dhabi a y'a k'a fɔ bibi na n b'a ɲini i fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ne Jacob Zuma ni n ka denbaya kɛ mɛ ka yɔrɔ filanan min dɔn an faso ye o ye i ka jamana Émirats Arabes Unis ye ni ala ma basi wɛrɛ kɛ an b'a fɛ ka kɛ yen sigiba fɛnɛ ye don dɔ la an faso filanan ka kɛ yen ye nka kuma min na ni kɔrɔfɔ in kɔni fɔra jamana ɲɛma Jacob Zuma y'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ ale bi i jɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ yɔrɔ tɛ ɛ bolo jamana kɔ kan ka tɛmɛ Afrique de jamana kan. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye Dojo Jackson Club o ye farikolo ɲɛnajɛ bolo ni sen bɔ fa ɲɛdɔnniw ye a y'a o kɛ yɔrɔ min bɛ yen olu ye jaladi kɛ u ko a ma ko ceinture noire u ka a y'a a baarakɛbaw ma a farikolo ɲɛnajɛ kɛbaw ma dimanche don juillet kalo tile 23 a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Dojo yɛrɛ la ni o ye ko in yɛrɛ kɛ yɔrɔ ye a bɛ dege yɔrɔ min na maître Louaché Cheick Koulibaly ni ale ye
aya ni ngele ka chugo nyere atutige baye anga jamana kono wale kele anati baye anga jamana kono halere kumbe kene ka Isufu Kulibali ni Ibrahima Kulibali kumbe Sherifla TV jabarani tokola ka kayni janvier kalot le wolonvla sambavla ani wolonvla konnana mi maître Gawsu Sangare ka kalambulo oskila senga na be sefle ani bulofulu kofo ne ya toda ko Dojo Jackson yame wara mina mi ni kalanso nye dem sana ka munun be ka fo be sefle ne bulofulu matrapa abiti joma bishiga ani mananina o ma o chama mi e jala filmatigila mawye abi fo minu ma ko ceinture noire o ma ko ndebe ala o de kama nyina jan sigila wala sa mami ngala sababu ninga kalanso era ku ngorota ninga bo masege ko ye mingala ka kayni Fédération Malienne de Kung Fu Shaolin ga wuliga joye minye Dojo Jackson Club dem sana ka o ye sarabata keneka dem sana ka o be semina o ya boni ga ira bela jirinda sefile ani bulofile nasra ofe jamata wale kile bo wale kile ni maka kar nyona ki ira kuma bo yo bela jirinda keneka aya na asro wati choya ku many mi e maître Gawsu Sangare ye arebe semina yo da keneka o choya kile finena mi e maître lié o fana ya ga wuliga joke mami ngala sobe ni ngani forso nyina je suga do Mali kono no ye lawse maître Cheikhou Kulibali kana se fédération maoma fuga na se Dojo Jackson nyema oma abla jina ya kan sonja fo kenenga nuso jalen do bi kosebe sanyi nana me sanyi koro ire nyebe jama ke chogola jama bora chogo ya mina obe nuso jade ira obe jende ira ni jente aka gelen bi ni sumaya in koro ni sanyi jugoro surtout amake barake don fe ko mo ka se ku ka sokono law fundini mabla kanu sigi nenela chokolata vraiment obe beni keleyan ko fo ne nuso jalen do ko jugu armarso vraiment abe demiseni hakli dayele ko sebe ni ye demiseni jate mine bi demisenu che mo chenen kacha bi ko sebe mais kinifu kunda ni ya tabi vraiment be mo chenen mi kinifu konona na bi armarso nunu konona na bi amogo ka dogo surtout an yɛrɛ kɛlen don an ka salle la yan ka fɛn dɔ exiger an yɛrɛ ka yan denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ bi n'u bɛ kalan na an veillelen don u ka kalanko kan a fɛn o fɛn bɛ an t'u denmansa an t'u ka sokɔnɔmɔgɔw mais an bɛ taa ka t'u ka kow ɲininkali kɛ u ka école la. Ne kɔni bɛ nisɔndiyaba de la bi sabu a yiralen bɛ k'a jira k'a fɔ ko sinifin bɛɛ de kelen i kinifu i tɛ kono an bɛɛ fa kelen ba kelen de o y'u ka ceinture passé kɛ. O y'a yira o y'a bonya dan kɔrɔ ko n ka na an ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka na ceinture di ɲɔgɔn fɛ o de ye se an bi donc n fana nana tɔɲɔgɔn dɔ sɔrɔ yan min yɛrɛ kɛra sababu ye ka kinifu lase yan o yɛrɛ nili diyara ne yɛrɛ kosɛbɛ k'a fɔ e ka créer a ka développer ɲɛna ala m'o garisɛgɛ di bɛɛ ma dɛ. min bɛ ne bolo ka se pratiquants ma minnu bɛ art nin kɛ o ye u ka se ka art nin ta ba la parce que fɛn min don ni i b'i farikolo fɛ an bɛ jamana min kɔnɔ bi balo yɛrɛ togoya la. Bana misɛnnin ka ca mɔgɔw farikolo la donc n'i bɛ sport kɛ i bɛ wɔsi awa sariya bolow fana bɛ sport la f'i k'olu suit o sariya bolow ye mun ye i ka se k'i farikolo yɛrɛ dɔn fɔlɔ ka se ka i farikolo baara cogo dɔn donc n b'o ɲini pratiquant bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa awa farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la ka se k'u yɛrɛ kɛnɛya di u yɛrɛ ma fɔlɔ parce que mɔgɔ min n'i bɛ baara kɛ n'i farikolo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ farikolo tant que a bɛ baara dɔ kɛ kɛnɛya bɛ na. Bara kun cɛla min ye o de ye waliɲuman dɔ gafew ye ani denmisɛnnakaw n'u ko ka jala siri o cɛla min ye kɛ sababu ye don nataw la o ka wulikajɔ caman kɛ Kung Fu Shaolin na siraw fɛ maître Gawsu Sangare o min ye dossier yɛrɛ karamɔgɔ fa ye minɛma ka a yɛrɛ kɔ sabu Jackson Club ɲɛmaa Umaru Sidibe o fana ye jɔnjɔ di a fana ma. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔn wuli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka funɛ baji de don yan'o cɛ a k'an bɛɛ jɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.